كوميديا طيب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبد الله ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمي الله سبحانه وتعالى تنو كالفو كبركدا وكفك سلكرك صلى الله عليه وسلم أنا كسودنكو أنا كصحابو ani mɔgɔ tuguru ko fo ka taa se alikiyama jɔ dɔ ma. O tɛmɛnen kɔfɛ nin y'an ka walanda kɛnɛ ye n'o de ye usulul imani fi daw'il kitabi wa sunna. limaniya jɔsenw i n'a fɔ a nana alikuranna kɔnɔ cogo min na ani kira ka sunna sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. yana nga do walanda kono Allah subhanahu wa ta'ala ko fadhakkir fa inna adh-dhikra tanfa'u al-mu'minin. ay ñugo hakili jigi abe mu'minin nafa. tanube alay ala mun ye waati fisaya ɲɔgɔn ye. tanu bɛ ala ye ala mun ye yɔrɔ fisaya ɲɔgɔn ye. tanu bɛ ala ye ala mun ye don fisaya ɲɔgɔn ye, ka kalo fisaya ɲɔgɔn ye, wa ka hadamadenw fana fisaya ɲɔgɔn ye. ala ye o bɛɛ lajɛlen kɛ yasa waati samantin nu an ka se ka baara ɲuman caya a kɔnɔ. kira sallallahu alayhi wa sallam a ka mantonw u si ka surun, mɛ ala ye baaraw d'u ma. baara ninnu n'u ye baara kɛ n'a ye o bɛ kɛ sababu ye u si bɛ janya. a ye tɛrɛti caman di alisilamɛw ma, an b'o do kɔnɔ nin ye n'o de ye seliba kalo o tile tan fɔlɔ. ala ye kalow da kalo 12. inna iddata shuhuri inda allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard. kalo 12. mais kalo 12 in kono Allah subhanahu wa ta'ala ko minha 4 hurum. kalo nani ma kono o ye lahoroma kalo ye, an b'o do kɔnɔ nin ye n'o ye shahru dhil hijja, hiji kalo. hiji bɛ kɛ nin kalo in de kɔnɔ, sun bɛ kɛ nin kalo in kɔnɔ, saraka bɛ bɔ a kɔnɔ, nafila seli bɛ k'a kɔnɔ. baara ɲuman bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kalo in kɔnɔ, surtout tile tan fɔlɔ in. bɛɛ lajɛlen k'i jija i seko damajɛ la baara la, i bɛ se baara mun na. sariya ma baara préciser i ka nin ta in kɔnɔ fo n'a kɛra
minnu bɛ hiji baara kɔnɔ ani arafa don ani mɔgɔ minnu n'a sɔrɔla u b'a fɛ ka lahiya faga olu ye kiri wɛrɛw ye amma bato minnu bɛ k'a kɔnɔ kira sallallahu alaihi wasallam a ko dɔn si tɛ yen minnu n'u bato ka fisa ka tɛmɛ nin tile tan fɔlɔ in kan sahabaw ko alakira ma hali ni mɔgɔ min bɔra ka taa jihadu la a ko hali ni mɔgɔ min taara jihadu la fo n'a kɛra mɔgɔ min taara jihadu la n'a ka nafolo bɛɛ lajɛlen a ka nafolo tora ye a yɛrɛ tora ye o la an k'an jija baara ɲuman caman na nin waati in kɔnɔ i bɛ se mun na o de kɛ ka n'i yɛrɛ jagoya ala ma fɛn mun k'i ka wajibi ye ka n'i yɛrɛ bakun tɔɲɔ o kama i se ko damajira kɛ ni mɔgɔ min bɛ se sunna o ka sun dɔn ni mɔgɔ min bɛ se sarakabɔ la o ka saraka bɔ mun bɛ se sinjitugu la o k'o kɛ mun bɛ se nafila seli la i k'o kɛ mun bɛ se kuranna kalan na i k'o kɛ hɛrɛ baaraw ka ca ni ala tun y'a kɛ kelen ye n'o se ma kɛ ye i bɛna degun sɔrɔ a kɔnɔ mɛ ala ye hɛrɛ baaraw caya yaasa ni min yɛrɛ sɔrɔ nin kɔnɔ i ni yɛrɛ sɔrɔ nin kɔnɔ ka sababu kɛ fili dɔ b'an bolo o ye mun ye mɔgɔ dɔw bɛ yen n'u y'i ye nin tile tan in kɔnɔ n'i ma sun karisa e ma sun wa diyagoya de a ka sun diyagoya de wa i b'a sɔrɔ ale bɛ ka nafila seli e t'o kɛ o i b'a sɔrɔ ale ye saraka bɔ e ma saraka bɔ idan an kana ɲɔgɔn sɔgɔbɛ nafila baaraw la a dɔw b'i ka sunatigiya n'i ka sunantanya gulɔ nin tile tan in sunni de la n'u ye ko karisa ma sunna o ko tɛ k'e tɛ sunnamɔgɔ ye wa jɔn de y'a f'i ye k'a fɔ nin de bɛ kɛ sunnamɔgɔ ye ayi sunna baara ma dan nin ma idan an ka hakili to la kuma in kun ye de ye mɔgɔ dɔw bɛ yen n'u y'i ye n'i ma sun nin waati in kɔnɔ dɔrɔn u bɛ sin k'i kilasi ten tale ta de ye diinɛ n'i bɛ mɔgɔw kilasi wa n'a ye n diya tile tan in yɛrɛ kɔnɔ n tɛ foyi kɛ o tɛ n bali ka don alijinɛ kɔnɔ n'i sara limaniya kan o la bɛɛ lajɛlen k'i jija alimam malik rahimahullah yɛrɛ n ka se malik ma fɔlɔ abu sa'id al-khudri radiyallahu anhu sahaba dɔw k'a ma ko ne ta ye i ka nafila seli n'i ka nafila sun man ca a ko nafila sun ani nafila seli ale tɛ ala ye siranɲɛ haqiqa sɔrɔ o nafila baaraw kɔnɔ mɛ n'ale ye kuranna kalan a ka ala ye siranɲɛ bɛ jidi o de kɔnɔ wa a b'a jija o de la o la bɛɛ b'i yɛrɛ dɔn baara mun n'a bɛ kɛ sababu ye k'i ka limaniya jidi faridaw kɔfɛ i jija o de la kana mɔgɔw filɛ de k'a fɔ bɛɛ bɛ nin de kɛ n'a sɔrɔla o tɛ ka limaniya jidi o to yen mun bɛ ka limaniya jidi i wasa dɔ la imam malik rahimahullah ale ka baara kun ye mɔgɔ lakalan a ye san 40 dɔ kɛ a bɛ ka mɔgɔw kala kira ka hadisa la kira ka misiri kɔnɔ sallallahu alaihi wasallam don nana malik ma a ko yala baara wɛrɛ tɛ la nin kɔ wa an t'i ye sunna an t'i ye nafila seliba la e b'i sigi dɔrɔn mɔgɔ lakalan dɔrɔn a k'a ma ko inna allaha qassama al-a'mala kama qassama al-arzaq a ko ala ye baaraw tila i n'a fɔ a ye garizigɛ tila cogo min na wa ala ye nin de nɔgɔya ye ale b'a jija nin de la ka sababu kɛ ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billahi wala ta'jizan i jija fɛn na fɛn mun b'i nafa wa i k'i jigida ala ka o baara in kɔnɔ i kana lafu wala bɛɛ lajɛlen b'i yɛrɛ dɔn baara mun n'o ka nɔgɔ i ma a b'i ka limaniya jidi i wasa don o la i b'a sɔrɔ ala y'o de kɛ sira ye n'i bɛ ala sɔrɔ n'o ye i ma ye alijinɛ bɔndaw ka ca bɔnda o bɔnda bɛ yen baara dɔ gulonnen b'a la o kɔrɔ tɛ k'i ka to baara kelen kan dɛ i ka baara ɲumanw caya mɛ a dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ wele bɔnda ninnu bɛɛ la kelen kɛ i n'a fɔ abubakar siddiq radiyallahu anhu an bɛ ala deli an ka wele nin bɔnda in bɛɛ lajɛlen na n'i welela kelen na ka ban i lafiyara idan bɛɛ lajɛlen k'i jija mun bɛ se kuranna kalan na o k'o kɛ mun bɛ se nafila selila sufɛ o k'o kɛ mun bɛ se nafila sunna o k'o kɛ mun bɛ se saraka bɔla o k'o kɛ bɛɛ lajɛlen k'i seko damajira kɛ sariya bɛ nin de ɲin'an fɛ sariya tɛ fɛn ɲin'an fɛ an tɛ fɛn fɛn mun na an bɛ ala subhanahu wa ta'ala deli an bɛ ka bato minnu kɛ nin tile tan in kɔnɔ ala k'a minɛ an ɲɛ ala k'a minɛ an ɲɛ arafa don ala k'a don an garizigɛ la an bɛ ala subhanahu wa ta'ala deli waati min na arafa jɔbagaw bɛ ka jɔ arafa
ka ala deli ala b'a fɔ ɲafara bɛɛ lajɛlen ma ala ka yafa ma k'an to an ka dugu kɔnɔ idan arafa don ani donba dɔ bɛ bɛn n'o ye jumadon ye kira sallallahu alaihi wasallam a hijira waati mun kɔnɔ ani minnu taara hiji ɲina a bɛɛ lajɛlen don min ye kelen ye kira sallallahu alaihi wasallam a ye hiji mun kɛ arafa don bɛnna jumadon de ma wa ɲina fana bɛnna jumadon ma fɛn caman b'o kɔnɔ dɛ hijidenw bɛ ka jɔ arafa anw fana bɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ juma seliya wa kira sallallahu alaihi wasallam a ko arafa don Allah subhanahu wa ta'ala a b'a fɔ mɛlɛkɛw ye yala ninnu nana mun de ɲini ya wa ala b'a dɔn nana fɛn mun ɲini mɛlɛkɛw b'a fɔ ala ma ala ninnu nana i ka yafa de deli u ye jɔn ko ala fɔ ala an junubu ka ca ala an y'an yɛrɛbakun tɔɲɔ ala i ka yafa ma ala b'a fɔ n yafara bɛɛ lajɛlen ma wa kira ko don si tɛ yen diɲɛ kɔnɔ ala bɛ adamadenw kan hɔrɔnya ka bɔ jahanama tasuma ma ka tɛmɛ arafa don kan an bɛ ala deli a don ala k'an kan hɔrɔnya idan hijidenw ala b'a fɔ k'a yafara u ma waati min na an bɛ ala deli a ka yafa an fana ma waati kɔnɔ waati dɔ b'an fana bolo n'o ye jumadon wulafɛla ye lasara kɔfɛ kira ko waati dɔ bɛ o duwawu jaabilen don idan hijidenw bɛ ka ala wele o waati la i fana ka ala wele ya ala kelen a kulobaw bɛɛ la a b'o bɛ ka duwawu jaabi ni saritiw dafara ala k'an ka duwawu jaabi baara ɲuman ala k'o nɔgɔya ɲini tileta in kɔnɔ ala k'an kan hɔrɔnya ka bɔ jahanama tasuma ma an n'an bangebaaw ani alisilamɛw bɛɛ lajɛlen an bɛ ala deli jamana in ye ala k'a kɔlɔsuma an ka ala deli jamana in ye surtout an bɛ waati mun kɔnɔ an ka ala deli jamana ye ni jamana kɔlɔsumana anw bɛ lafiya an hakili bɛ sigi mɛ ni gɛrɛntɛ bɛ jamana kan an tɛ lafiya dɛ nin jamana kelen de b'an bolo jamana fila t'an bolo ni nin tiɲɛna a tiɲɛna anw de ye dɛ wa i y'a ye an sigilen bɛ ka ala bato nin cogo la ka wajuli kɛ nin cogo la hakilisigi de bɛ jamana kɔnɔ basigi b'a kɔnɔ sinɔ yɔrɔ dɔ la nin tɛ se ka kɛ dɛ an ka ala deli ala ka nin jiri halisa idan an bɛ segin ka taa an ka walanda ma n'o de ye ka limaniya ni ala ka mɛlɛkɛ ala ka cidenw ye walanda tɛmɛnen an ka kuma jɔra yɔrɔ min na o de ye ala ye cidenw kɛrɛnkɛrɛn a y'u fusamantiya ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ lajɛlen kan o ciden ninnu ka ca mɛ ala ye 25 tɔgɔ fɔ kuranna kɔnɔ k'olu sugandi k'o tɔgɔ fɔ ala m'o sugandi gansan ala ye fɛn o fɛn sugandi nafa dɔ de b'a la wa ala ye minnu sugandi kira fana ma tɔgɔ wɛrɛ fɔ an ye fo n'a kɛra o tɔgɔ 25 ye alisilamɛ bɛɛ lajɛlen kan ka nin dɔn o 25 in 18 o nana suratul an'am kɔnɔ wa tilka hujjatuna fo ka taa se a laban na 7 laban ala y'olu tɔgɔ fɔ aya wɛrɛw kɔnɔ sababe walima 4 olu tɔgɔw fɔra aya kɛrɛnkɛrɛnnenw kɔnɔ hud ale tɔgɔ nana aya kɛrɛnkɛrɛnnen kɔnɔ wa kadhalika salih ani shu'aib ani kira muhammad sallallahu alaihi wasallam amma adam ale tɔgɔ nana ka fara nabilahi nuh kan mu y'a sɔrɔ nuh tɔgɔ fɔra an'am kɔnɔ wa kadhalika idris alayhi salam ale fara tɔgɔ nana aya dɔ kɔnɔ lakin ani ismaila de fɔra ye mɛ o y'a sɔrɔ ismaila tɔgɔ fɔra suratul an'ami 18 kɔnɔ k'a labɛn kira muhammad la sallallahu alaihi wasallam nin de ye ciden 25 ala ye minnu tɔgɔ fɔ an ye an ka limaniya ko ala ka cidenw ka ca wa kɛrɛnkɛrɛnya bolo ma minnu tɔgɔ fɔra an ɲɛna an ka limaniya n'olu ye o ciden minnu filɛ nin ye anw kiramantonw Allah subhanahu wa ta'ala a ye hakɛ dɔ wajibiya anw kan cidenw ye a ka kan an bɛɛ lajɛlen k'o dafa u ye ala de y'olu dan wa ala de y'anw fana dan wa ala tilala ka hakɛ dɔ wajibiya anw kan cidenw ye o la o ye wajibi ye an kelen-kelenna bɛɛ kan an k'o dafa ala ka cidenw ye ka sabu kɛ
ala ye jɔyɔrɔ d'u ma jɔyɔrɔ mun ka bon kosɛbɛ u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ diina kɔnɔ u jɔyɔrɔ ka bon Allah subhanahu wa ta'ala yɔrɔ ala y'u kɔrɔta k'u bɔ kabilabaw kɔnɔ wa ciden si tɛ ni a ka mɔgɔw u banna la lebu dɔ kama o tɛ walima a ka mɔgɔw y'a lagosi a bɔyɔrɔ kama o tɛ a bɛɛ jogo kun ka ɲi a bɛɛ kun ye maa dafalen ye wa a bɛɛ bɔyɔrɔ kun fana kun ka ɲi lebu kun t'u la k'a sababu kɛ n'u kun kɛra cogo dɔ la u kun bɛ lagosi u yɛrɛbakun na walima u bɔyɔrɔ mais ala ye u tanga o yɔrɔ la ka tila k'u sugandi k'u kɛ cidenw ni nabiɲumanw ye k'u ci ka taa anw ma u cira an minnu ma ala ko hakɛ 5 bɛ yen wajibi dɔ silamɛ bɛɛ lajɛlen kan i ko sabati ala ka cidenw ye a n'a ka nabiɲumanw o fɔlɔfɔlɔ o de ye tasdiquhum jami'an fima ja'u bihi an ka cidenw bɛɛ lajɛlen tiɲɛtigiya ni fɛn ye u nana ni fɛn mun ye wa an ka dɔn k'a fɔ ala ka cidenw don u ni cidenya bɔra ala de yɔrɔ u bɛ ka fɛn mun lase ala de y'a dɔw da u k'a lase o la an ka da la k'a fɔ cidenw ala ka cidenw don u bɛ ka fɛn mun fana lase a n'u ye fɛn mun lase ala de y'a dɔw da k'u k'a lase o la ni ciden kelen nkalontigiya i y'a bɛɛ lajɛlen nkalontigiya n'i ma sɔn ka limaniya ni kelen ye hali ni limaniya ni tɔ bɛɛ lajɛlen ye o t'i nafa nabilahi nuhu alayhi salam ala y'ale kelen de ci ka taa ka mɔgɔw ma mais kumana mun na a ka mɔgɔw y'a nkalontigiya ala ko kadhabat qawmu nuhin al-mursalin nuha ka mɔgɔw u ye cidenw bɛɛ lajɛlen nkalontigiya ka sabu kɛ ciden kelen n'i y'o nkalontigiya i ye ciden bɛɛ lajɛlen nkalontigiya wa an kana cidenw bɔ ɲɔgɔn na cidenya minɛn kɔnɔ cidenya fusamantiya kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen ye kelen ye o kadiri kɔnɔ hali n'a kɛra ni ala ye fusamantiya dɔ kɛ ciden dɔ ye a m'o ɲɔgɔnna kɛ dɔwɛrɛ ye mais cidenya kadiri kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen ye kelen ye la nufarriqu bayna ahadin min rusuli Allah subhanahu wa ta'ala ko wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi idhnillah a kalima ciden shi ci fo ciden ga yamariya kan labato ni ala ka jɛn wala ciden nu k'u ka yamariya labato k'u tiɲɛtigiya ala yɛrɛ de ye an yamariya n'o ye ala ko wa ati'u Allah wa ati'u rasul ay ala bato aka tugu ciden ka yamariya kan kɔ wahdharu akaw cogo dɔn aw kana ala sɔsɔ wa kana ciden nkalontigiya fa in tawallaytum fa'lamu annama ala rasulina albalagul mubin n'aw y'a ko dɔn ala ma k'aw ko dɔn ciden ma aw k'a dɔn foyi tɛ ciden ma fo ka cidenya lase inna alayka illa albalag ale dan ye k'a lase a ko to bɛ Allah subhanahu wa ta'ala yɛrɛ bolo الله سبحانه وتعالى إن الذين يكفرون بالله ورسله مؤمن بفسر ولا علما أنا كتشيدون ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله وبافك أنا كتشيدون فرق بنيونا بافا أمل لمن يعني دوي أنت لمن يعني دوي ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا ألا كتشودي أولئك هم الكافرون حقا mɔgɔ minnu ka baara ye nin ye olu de ye kafiri ye tiɲɛ na siga tɛ minnu ka kafiriya la o la a bɛ wajibi an bɛɛ lajɛlen kan an ka cidenw an k'u tiɲɛtigiya an ka dɔn k'a fɔ u nana ni fɛn mun ye ala de y'a dɔw da u k'a lase mɛ nin yɔrɔ in na
akakanga fam yanangu anga limani ani chide umbela jene ku chentigiya o korote ka fo ala kiran nalen kofe achira aw munuma kanga barake ni chide wore ka tasirai ay kiran nalen kofe bara be keni ala kirata di sallallahu alaihi wasallam ka sabu ke kira chilen kofe chide munun temenanya nabi nyuma munun temenanya uluka sharia ubela jelen tushara ni ala kira ka sharia sallallahu alaihi wasallam wa dina o ye kira nana ni munye dina werete kira nalen kofe sallallahu alaihi wasallam ala ko ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين نمغمني تاسر ورتا كيبي على بطني ويمنت الإسلامية على كرنا لنكوفي على كوكاتو مني ولا هردو أتغلا مغبر دلنو على كرنا لنكوفي صلى الله عليه وسلم أنت بارك نتشيري سيكا شريعي أمي باركني على كرك الشريعة صلى الله عليه وسلم نية أفلفلي أفلنا موالاتهم جميعا ومحبتهم والحذر من بغضهم وعداوتهم أنا تشيدهم بلا جلين كانوا أنا بنيا أنا نشكدو أنا نكونيا أنا ندويا ala yu bonya awajibera on fana kan bonya ala yu kanu awajibera on fana kan kanu ni mo mi chiden kelen koniya ye chiden bere jelen koniya ni mo mi chiden koniya ika islamiya chena fika senga don tuguni note ni saroka ika do ita chena anga chiden kanu أن النبي نمون بلا جلين كانوا الله سبحانه وتعالى ومن يتولى الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون نمغمي على كانوا كتشيدين كانوا صلى الله عليه وسلم كمؤمنوا كانوا وتغلا مودي مؤمنين ويكادوا كافو على كلكدون ولود السبغوي إذن ni b'a fɛ i ka fara ala ka jɔnɲumanw kan f'i ka ala kanu ka ala ka cidenw kanu ka muminunw kanu n'o kɛra Allah subhanahu wa ta'ala b'i kanu walmu'minuna walmu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd ala ko mumini cɛmanw ani mumini musomanw olu de ye ko kɛ ɲɔgɔnmaw ye wa olu de kan ka ɲɔgɔn kanu limaniya kan ani islamiya kan n'a sɔrɔla muminu de kan ka ɲɔgɔn kanu a muminu lafusamanti o ye cidenw ye ani nabi ɲumanw mɔgɔ si ka limaniya tɛ se ka tɛmɛ olu ta kan mɔgɔ si ka alabato tɛ se ka tɛmɛ olu ta kan mɔgɔ si ni ala tɛ surunya ka tɛmɛ a ka cidenw n'a ka nabi ɲumanw kan i ka cɛya t'o d'i ma i ka dɔnni t'o d'i ma i ka alabato t'o d'i ma i ka ala sanan to dima o ye ala ka sugandiri de subhanahu wa ta'ala ala ye minnu sugandi o kama hali ni si bɛɛ lajɛlen kɛ baara la i tɛn'o sɔrɔ o de la dɔnnibagaw ko k'a fɔ duwawu kɔnɔ damatɛmɛ bɛ sɔrɔ mɔgɔ dɔw bolo duwawu kɔnɔ an delila ka kuma kan yan o de ye ka ala deli fɛn na ala ko k'a tɛ mun kɛ i ye e ala nya deli fe ka ke ciden ye i ala dɔgɔya de o ala ti ke ciden ye duwawu to ɲɔgɔn ye o duwawu b'o di ma ala ko ciden lama ye ala kira sallallahu alaihi wasallam ne ye ala deli ciden ya walima nabi ɲumanya la i ma fu fɔ wa i ye kuma fu fɔ o ye damatɛmɛ ye duwawu kɔnɔ walima an delila ka misaliya mun fɔ yan ka ala deli ko ala ka nin so in fa awa dolari miliyari caman na k'o de ma ka nin so in fa ala b'o di mɔgɔ ma nin so in fa dolari la o bɛ di mɔgɔ ma o ye damatɛmɛ de duwawu kɔnɔ i b'a deli caman na awɔ ala m'i deli caman na mɛ ka se k'a préciser o de bɔ a la
ya faamuya wa a faamuyara a deli caman na a caman b'a bolo i ni mun ka k'a b'o d'i ma mɛ ka sin ka fɛn dɔ préciser ten ala ni ayi o bɔ a la i y'a faamuya ala si jan d'i ma mɛ ala san 200 di yan idan i bɛ se ka deli caman na a caman b'a bolo o de ka di ala ye subhanahu wa ta'ala mɛ fɛn dɔ bɛ yen i yɛrɛ b'a dɔn ala tɛn'o k'i ye kan'o fɔ i da kɔnɔ o ye damatɛmɛ de ye ko kɔnɔ ala ka bɔ o ma hali i yɛrɛ hadamaden ɲɔgɔn n'i nana deli fɛn dɔ la a b'a fɔ karisa kana yɛlɛ masa yo n'o ye anw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ ye an m'o mun kɛ ala la an bɛ yɛlɛ bɔnna kɛ ala ma dɛ o ka ɲi wa idan o ma ɲi idan cidenya ani nabiɲumanya kabila ko t'a d'i ma jamu t'a nɔgɔya ye nafolo tɛ kalan tɛ bato tɛ foyi wɛrɛ tɛ ala y'olu sugandi ka ban o banna o tɛ kɛ mɔgɔ wɛrɛ ye tuguni allahu yastafi min almalaikati rusulan wa min annas ala ye mɛlɛkɛ dɔw sugandi k'u kɛ cidenw ye ka hadamaden dɔw sugandi k'u kɛ cidenw ye allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu ala de b'a dɔn a b'a ka ciden kɛ mɔgɔ min ye cidenya a bɛ di mɔgɔ min ma ala de b'o dɔn idan o baabu datugura ka ban n'i taara ala deli o la nin waati la i ye kuma fu de fɔ a sabanan i'tiqadu fadlihim ala ghayrihim min annas an bɛɛ lajɛlen k'a siri an dusukun na k'a fɔ cidenw ni nabiɲumanw u ka fisa ni adamaden tɔw bɛɛ lajɛlen ye wa u yɛrɛ damaw fana samantiya bɛ an bɛna s'o ma mɛ olu u ka fisa ni danfɛn tɔw bɛɛ lajɛlen ye u ka fisa ni mɛlɛkɛw ye u ka fisa ni jinɛw ye u ka fisa ni adamaden bɛɛ lajɛlen ye fɛn fɛn tɔgɔ ye danfɛn cidenw ni nabiɲumanw ka fisa n'u ye fo bɛɛ lajɛlen ka nin siri dusukun na a kana k'i kɔnɔ k'a fɔ i karamɔgɔ ka fisa ni ciden dɔ ye dɛ n'i y'o miiri i ka silamɛya tiɲɛna ala ye mɔgɔ minnu sugandi mɔgɔ bɛ sɔrɔ mɔgɔ min se ka fisaya n'o ye ala ma mɔgɔ min sugandi o bɛ se ka fisaya ni fɛn ye ala ye minnu sugandi ayi n'o kɛra hadamadenw na ala yɛrɛ jalaki o la dɛ jalaki tɛ taa ala ma adamadenw de m'a faamuya wa an bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ciden ninnu nabiɲuman ninnu u ka fisa n'an bɛɛ lajɛlen ye k'a sabu kɛ ala y'u sugandi de ala ye mɔgɔ minnu sugandi olu de tɔgɔ ye ko sugandilijɔnw almustafayin al-akhyar minnu sugandira ala fɛ subhanahu wa ta'ala idan kuma dɔw bɛ yen an kana sɔn a ka fɔ hali an sigilen ɲɛna jango a ka bɔ an da ka sin ka mɔgɔ dɔ filɛ diɲɛ jamana dɔ b'a kɔ dɔrɔn diɲɛ niyɔrɔnin fitinin b'a bolo sini a bɛ sa k'a to yan ko ala ye fɛn dɔw kɛ ye k'a m'o kɛ nabiɲuman dɔ ni ciden dɔw ye n'i ye nin kuma in fɔ i bɔra silamɛya kɔnɔ wallahi f'i ka segin ka n'a kɔnɔ hadamaden ni ala sɔsɔba ko ala ye diɲɛ sɔrɔ fitinin dɔ d'o ma ka jɔyɔrɔnin d'a ma ka jamanin fitinin d'a ma aw ɲagara o la ko ala ye fɛn dɔ k'o ye k'a m'o kɛ nabiɲuman dɔ ni ciden dɔw ye subhanallah kafiriya kuma ma tɛmɛ nin kan dɛ ala k'an kisi nin kuma ninnu ma nin kuma ninnu ala kan'a don an tulo kɔnɔ siɲɛ 2 wallahi nin ye kafiriya kuma ye wa kuma in fɔra mɔgɔ min ye n'a dara la n'a jɛra ni nin kuma in ye a yɛrɛ bɔra silamɛya kɔnɔ e bɛ se k'i sigi cogo di ala ka nabiɲumanw n'a ka cidenw bɛ lagosi k'e kɔrɔta olu kan e ye musilami modeli ye mɛ kuma in bɛ fɔ a bɛ mɛn mun de ko jama ko kɛra ko ciden dɔw bɛ yen nɔ ko mɔgɔ ma tugu kɔ dɔw bɛ yen mɔgɔ kelen ko ye nin jama in bɛɛ sɔrɔ ala mako de bɛ jama na
ala ko wama yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun ako mo caman tɛ limaniya k'a sɔrɔ u bɛ filani ka fɔya la ala mako tɛ jama caman na ala mako bɛ qualité de la ala mako tɛ quantité la caya ala mako t'o la ala mako bɛ ɲuman de la baara ala mako tɛ baara caman na ala mako bɛ baara ɲuman de la liyabluwakum ayyukum ahsanu amala ala ko k'a b'an lajarabi k'a filɛ mɔgɔ min ka baara ka ɲi b'a fɔ mɔgɔ min ka baara ka ca dɛ n'i ka baara ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen fa n'a ma kɛ ala jati kama a ma kira ka sunna kan fu de don ala mako t'a la mais i ye fitinin mun kɛ ala jati kama o de bɛ ban o de bɛ laban Allah subhanahu wa ta'ala a ye barika don mɔgɔ dɔw la baara ni fitini mais o baara ye depuis ka waati fo ka taa se diɲɛ wuli ma san ba kelen ni kɔ sisan baara in nafa bɛ ka taa o kan al-imam Malik rahimahullah waati min a bɛ ka muwatta sɛbɛn a ye san bi caman kɛ a b'a sɛbɛn a bɛ dɔ bɔ a la a bɛ dɔ fara a kan k'a yira ka karamɔgɔw la u jɛra n'a ye dɔ k'a ma ko yala e bɛ nin sɛbɛn ka da mun de kan dɔnnibaga wɛrɛ bɛ yen minnu ye muwatta sɛbɛn e ta in siɲɛ 5 bɛɛ bɛ olu ta kɔnɔ i n'a fɔ al-muwatta li Baqi ibn Makhlad Malik ko cogo di ma kana lillahi baqi baara mun mana kɛ ala kama o de bɛ sabati baara mun ma kɛ ala kama o tɛ sabati muwatta kelen mun bɛ dugukolo sanfɛ o ye Malik ta dɔrɔn to si tɛ yen a bɛɛ tunna mun de y'a kɛ fɛn dɔw b'a ni ala cɛ baara kɛra ikhlasu kan baara kɛra ala jati kama ala ye barika don baara in na wa o muwatta in de bɛ dugukolo sanfɛ o ko Malik ma ko minnu bɛ yen n'u b'a ta in ɲɔgɔnna 4 bɔ a bɛɛ tunna mun de la tunna mun b'a tigilamɔgɔw ni ala cɛ anw t'o dɔn mais Malik ta sabatilen an b'a dɔn k'a fɔ fɛn dɔ b'a ni ala cɛ baara ɲuman kɛla ka baara ɲuman k'a sabati dugukolo sanfɛ a tigilamɔgɔ bɛ tanu su ani tile kitabu in bɛ ka kalan wallahi a tigilamɔgɔ ye baara in kɛ ala jati kama o kitabu caman bɛ yen minnu a tigilamɔgɔw kun ma ladɔn o kun ma lakodɔn mais o ye kitabu kelen sɛbɛn ka fatu mais hali sini o kitabu in tɔgɔ bɛ fɔ don o don i tɛ taa silamɛ du si kɔnɔ f'i ka kitabu in sɔrɔ a kɔnɔ mun de y'o kɛ ala ye barika don u yɛrɛ la ka barika don u ka dɔnni na ka barika don u ka waati la mais dɔnni kan ka ɲini sira minnu fɛ an kan ka sɛgɛn cogo min na an kan ka ɲini sira min fɛ anw bann'o ma ala ye barika fɔri ka bɔ an ta kɔnɔ mais olu ala ye barika don u ta la an bɛ se k'olu ta in fana kalan ka tila k'a lakala fo ka taa an fatu n'an b'a fɛ ka barika sɔrɔ dɔnni na u y'a ɲini cogo min na an bɛ taa o sira de fɛ mais n'anw kan bɛ pan kunna ka taa kitabubaw kalan k'a sɔrɔ i ma fitininw kalan i tɛna dɔnni sɔrɔ i tɛ barika sɔrɔ a la wa waati tiɲɛna idan an k'an jija an seko damajira la wa cidenw ni nabi ɲumanw an k'a dɔn k'a fɔ u ka fisa n'an ye u ka fisa n'an faw ye u ka fisa n'an mɔkɛw ye u ka fisa n'an baw ye u ka fisa n'an mamusow ye ala de y'o kɛ anw mɔkɛw ala de y'o kɛ anw mɔkɛ wa cidenw gɔngɔ mun donna u nun kɔnɔ wallahi a ka fisa ni adamaden caman ye u sendannɔ dɔw ka fisa ni adamaden caman ye u ye mun kɛ ala kama anw bɛ se k'o tilancɛ kɛ an tɛ se ka hali a tilancɛ kɛ hali minnu ye cidenw ye an n'olu tɛ se ka kɛ kelen ye janko cidenw yɛrɛ idan nin kuma minnu bɛ nin fɔ aw kana so ka kuma ninnu lamɛn dɛ wa i bɛ denmisɛnninw de ye walima hali musow yɛrɛ sɔn b'u bolo du kɔnɔ u bɛ to ka taa ninnu de k'a la u bɛ sigi k'a lamɛn kana sɔn nin ka lamɛn i ka du kɔnɔ dɛ nin ye kafiriya kuma ye dɛ ala ye fɛn dɔ kɛ adamaden dɔ ye nin waati la a m'o kɛ ciden dɔw ye nin tɛ kuma ɲuman ye dɛ kana sɔn nin ka fɔ i ka du kɔnɔ tɛ silamɛya kuma ye nin kuma sidɔnbali ninnu ala kana minɛ n'a ye wallahi n'an bɛɛ lajɛlen y'an da de manamana kumaw bɛ ka fɔ ala ka diinɛ ma a bɛ fɔ ala b'an bɛɛ lajɛlen minɛ dɛ an b'a Aisha radiyallahu anha alakira sallallahu alaihi wasallam a ko mɔgɔ dɔw bɛ bɔ ka taa jago sira dɔ fɛ ala bɛ se ka dugukolo cɛfɛrɛ n'u ye o bɛɛ lajɛlen bɛ jigin a kɔnɔ an b'a Aisha ko alakira ma
moñuma mbucela ala kira ko aw moñuma mbucela me ala bu bela jele halaki munun kunya moñuma ala bu wuli ko nganiyaka wanan bela jele nyamman ku galonka ani dina burujalika ala halaki na ta bela jele metade la harala betanya na boy naam Allahu Akbar Allahu Akbar Ashhadu an أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم هيا الصلاة لا حول ولا قوة إلا بالله هيا صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد اللهم رب هذه الدعوة التامة صراط القيامة المستقيم أحكينا لنا اعتقاد تفاضلهم فيما بينهم أم بلا جلين كافميا كاسران دسكونا كافو تشيدو ويردمو وكفسني نوعي وأنهم ليسوا على درجة واحدة ukadaraja kelenye mechide ya minan kono ubeye kelenyola mechide ya kono ala yufsa ni nyoye ala yufsa ni nyoye Allah subhanahu wa ta'ala ko tilka ar-rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd kumana muna ay chide ndo tofo ako wa awkado chide nunu ne alaye adof sani doye ne dof sani doye minhum man kallama Allah alaye tola ay do kaf samantiya fo no de Musa ako dobu la nyok ma nyoya ina fa nabillahi Musa alayhi salam wa rafa'a ba'dahum darajat ala ko nyedo fa naka daraja korota katima bela jelenga ina fa ala kira sallallahu alayhi wasallam ida o chida on te kelenye uka martabate kelenye ni limananu bela jelenye ka kufsa ka fo ku kafsani adama dem bela jelenye way kal limania ka fo u yere kono u kafsani nyoy al imam at-tabari rahimahullah akoni aya tafsir kono ako Allah subhanahu wa ta'ala ko
ne ala ye ciden minnu tɔgɔ fɔ o aya ninnu ɲɛfɛ ne de ka cidenw don ne de y'u sugandi k'u ci ka taa u ma wa aw k'a dɔn n ye ciden dɔw fisaya ciden dɔw ye n kumana Musa fɛ alayhi salam n ye dɔw fana ka daraja kɔrɔta i n'a fɔ kira Muhammad sallallahu alayhi wa sallam idan fo bɛɛ lajɛlen ka nin de dɔn k'a fɔ cidenw tɛ ɲɔgɔn ye u tɛ kelen ye daraja kɔnɔ mais cidenya o baabu kɔnɔ u bɛɛ ye ciden ye i n'a fɔ kira sallallahu alayhi wa sallam a ko an kana ale fisaya ka tɛmɛ Yunus ibn Matta kan a kan kana ale fisaya ni Yunus ye kira dun ko ale de ye ka fisa ni adamaden bɛɛ lajɛlen ye wa an dun fana ko cidenw ala y'u fisaya ni ɲɔgɔn ye kira dun ko kan kana ale fisaya ni Yunus ye an b'o jaabi cogo di wa fo jaabi fana ka sɔrɔ a la dɛ asi kira ko an kana ale fisaya ka tɛmɛ Yunus kan o tɛ yan anw dun b'a dɔn k'a fɔ ala kira ka fisa ni Yunus ye mun de la kira kana o kan kana fisaya n'a ye majigi awɔ ala ka barika dɔ la o y'a dɔ ye mais fɛn dɔ bɛ majigi in kɔfɛ mun de la kira ko an kana fisaya ni Yunus ye o bɛɛ ye ciden ye mais kira ko k'ale de ye adamadenw lafisamanti ye Yunus t'o kɔnɔ wa a b'o kɔnɔ an bɛ jaabi jumɛn sɔrɔ o la Kulubali awɔ a y'a fisaya n'a ye a y'u bɛɛ kɛ ciden ye mais jaabi mana halisa jaabi bɛ yen wa an ka ɲɔgɔn dɛmɛ mɔgɔ kelen kɔ tɛ si bonya cogo di a walawala dɔɔni bonya mun dara awɔ bonya mun dara kan mais i ma walawala ma se k'a faamuya awɔ ala ye bonya mun d'a kan o b'a kan ciden bɛɛ ye danfɛn bɛɛ ye mais a ko an kana fɔ k'ale ka fisa ni Yunus ye wa an dun b'a dɔn k'a fɔ a ka fisa n'a ye ko ɲaminen don dɛ anw b'a dɔn k'a fɔ a ka fisa n'a ye an bɛ sigalen t'o la mais kira ko k'an kana ale fisaya n'a ye a y'o fɔ ka da mun de kan Yunus ka cidenya awɔ ciden bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ale ɲɛ o ale de ye laban ye munna a ye Yunus ta tɔgɔ ma a m'a fɔ Ibrahim a m'a fɔ Musa a m'a fɔ Isa a ko Yunus lajarabi jumɛn y'a sɔrɔ jamu duman Sumaworo ala ka barika dɔ i la a fɔ amina a ye nin kuma mun fɔ nin ye ala ye lajarabi dɔ da Yunus kan a kɛra sababu ye mɔgɔ dɔw y'a ka ko mafiɲɛya k'a sabu kɛ ale kelen k'a ka mɔgɔw wele ka taa ala ma finalement a labanna ka boli ka taa don kulun kɔnɔ ala y'a lajarabi a ka to ji la jɛgɛ k'a kɔnɔ a bolili mun kɛra ka taa ala y'a jalaki baara in kan a yɛrɛ jɔra a la a ye yafa deli ala fɛ a ko cogo di la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin n tigi ala ne ye n yɛrɛ kunto ɲɛ dɛ ala ko k'ale yafara ma mais o bɛɛ la
ko alla goshi ko ne ciden do abulla karata kira ya da fo mo be ka alla goshi akaw kan nafsa yana ide nina bela jele cidenye hal nasr la ala nafsa yordo fe me ciden ya kadri ko na ambela jele kelenye ka sabu ke la goshi de ko mi katama wala goshi kama ala kira ba fo ko bo adama den kuna o mun kun be yan islamiya kana o kana do an islamu fana kuna afam yara idan ninde ya to kira ko an gana alif samanti fusaya katame Yunus ibn Mattaka wa illa laka sallallahu alaihi wasallam dondola ay Umar radiyallahu anhu gafedo babu la beku kala ko niyamu akoni tawrata gafedo re meku kala kira ko Umar ma ako halsa tawrata ako nyankali inna billahi Musa be balole wallahi namatu ne ala kira ko abita tasma kono ni Musa be balole namatu aleko la harate kishi Umar yufle gabate kono ayufle hal ni Musa nana namatu ala kira ko ayate kishi kira na len ko fe sallallahu alaihi wasallam ma shite kishi fo ala kira ka tasira figatu ba ko de sallallahu alaihi wasallam odila nin la goshim be ka okum be ka taka Yunus segere ala kira ma fe ode ka do alislamu kunna odla ko aw kana nefsa fusamantiya ka teme Yunus ka ambela jele ala ka cidenye wa hal na mado ngafo kira ka sanai me kira ya fonni kama sallallahu alaihi wasallam nanya do ngafo cido ngafsani nyoy ala kira ka sana be sallallahu alaihi wasallam ala kira ko fe jonde bena jagana ala kira ko fe sallallahu alaihi wasallam Ibrahim ika dallu ika prevu munne ya to ko Ibrahim kafsani Isa ni Musa ni Nuh ay de la kame Chidembe ulul azmi wala nabnahuma الترتيب لا تقولي munde ya to ay kiran ay Ibrahim nati deuxième position na fendo de ba nati hada election gara premier deuxième munde be deuxième ke deuxième aga suru folo la otea munde yake la jarabi chama nya soro o doronte de ala ko kira makaka tu Ibrahim de ko واتبع ملة إبراهيم حنيفا نكرف سمن تيراني إبراهيم أي على كو كركتو إبراهيم دكو كرك إبراهيم لا ديجن بوشون وعلى لا جربلي بداكا أكل لا جربلي نمو دوري منو غف سنا به أبلا جلال لا جربلي لا جربلي كو جوجو وبدار سياد دانكو لا ما على يكش ولا ولا كو أولو العزم إبراهيم وتفلانا يوم سوانا يجمع جوين Isa jongo Isa ni waga munde ya to ye sab la troisième position na iye folo mu me o ye sawaba ni meni ni nte sawaba ye ika fatigala mo ko ni nte sawaba ye sabana ye joye munde ya to yenu ake sabana ye Imam Musa kaye ko ye dalu ko de am mum bla yoromuna ala mum bla mu yoromuna mo bla Musa munde la Musa ala kuma na Musa fe ko dani da yi fendo faraka Musa ya teriye ayala mofo ako Ibrahim da ya teriye wattakhadha Allah Ibrahim khalila idan ni yora yamen imla bela jeren bi kanyin ne kenan sara
an b'a yira ɲɔgɔn na ne kɔni tɛna fɔ mɛ bɛɛ ka na n'i ta ye ni mɔgɔ min y'i ta yɔrɔ min na i bɛ dalilu ɲini ani y'a ta yɔrɔ min na i b'o fɔ idan an bɛɛ b'a filɛ ɲɔgɔn fɛ mun ka fisa ni mun ye an bɛ dalilu yira ɲɔgɔn na inshallah mɛ a bɛ bɔ da wɛrɛ de kɔ ne kɔni tɛna fɔ ni kumaw fɔra waati min na an n'a filɛ mun ye sababa ye an bɛ fara o tigilamɔgɔ kan an b'a kɛ ten inshallah bɛɛ lajɛlen k'a ɲini nin kɔni ye wajibi ye an bɛɛ lajɛlen kan wa nin fana ye baara ɲuman ye an bɛ seliba kalo tile tan fɔlɔ kɔnɔ fana bɛ fara an ka baara ɲumanw kan ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين على كم سليكو في دوكو فلنا إن شاء الله تعالى وإياكم بارك الله